Bien alabadoye juin kalo kile folo an foli be aw bele jele kabini aw sigiro la bi kibara mun ban bolo ka dakulu kan o ye kibara kele o de ye ka fɔ an ka samata sɛgɛw ko olu kɔni ni Congo Brazzaville na ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yen nɔ juin kalo kile 4 na kan 2023 ale kɔni ɲɔgɔndan kɔni okumu kɔnɔna la ni sebaya kan ka ɲini walasa maa min bɛ yen nɔ ni ale kan ka taa kan 2023 la Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa Mali kɔni ka groupe la a yira k'a fɔ min ye juin kalo tile 4 ye n'o ye sibiri nata ye an fɛ yan nɔ 26 mars la ko Mali ale ni Congo Brazzaville na ɲɔgɔn minɛ o kɔni jeu ninnu kɔnɔna la ni min ye sebaya sɔrɔ o la i na point dɔ sɔrɔ walasa i bɛ se ka taa i ka jamana kunnawolo kan 2023 la o senfɛ wale bilala an ka balontanna minnu ma olu kɔni se sera yan nɔ an bɛ wagati min na ko bi ayiwa maa laban minnu kɔni nana olu nana kunu n'o ye mai kalo tile 31 o maa laban ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ If Bissouma Amadou Aïdara ani Amari Traoré olu kɔni sera an fɛ yen nɔ ayiwa kabini dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni bantɔla la an ka samatasɛgɛw kɔni ye nali daminɛ i n'a fɔ Mamadou Camara ale n'a a ɲɔgɔnna caman wa min yɛrɛ ye an ka samatasɛgɛw kɔni ɲɛmɔgɔ ye n'o olu ka entraîneur ye ale kɔni bɛ yen nɔ ka olu bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka samatasɛgɛw bɛ se ka ni sebaya sɔrɔ cogoya min na ayiwa a yirala k'a fɔ ko maa damadɔni kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni tɛna ye ɲɔgɔndan in kɔni na ko ka sabu kɛ dawula jɔnjɔn ye i n'a fɔ Ablaye Jabi Masajo Aïdara ale ni Adama Traoré ayiwa nka u nɔra bilala ni maa dɔw kɔni ye i n'a fɔ Kamori Doumbia Dawuda Gindo ale ni Nɛnɛ Dorgel olu kɔni kɛra k'ani makofɔlen ninnu kɔni nɔra bila ayiwa a yirala k'a fɔ ko kabini min ye mai kalo tile 30 ye an ka samatasɛgɛw kɔni ye entraînement daminɛ k'a yira k'a fɔ ko o kɔni pɛrɛnnen don kosɛbɛ ka taa ni makofɔlen ninnu kɔni kama sabula ko u bɛ fɛ ka ni sebaya ninnu sɔrɔ walasa u bɛ se ka taa jamana kɔni kunnawolo Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa an ka samatasɛgɛw kɔni ni Congo Brazzaville kɔni ka jeu kɔni tɛmɛnen ye min ye juin kalo tile 9 ye o bɛ ka kɛ Wanda o de ye k'a fɔ an ka samatasɛgɛw olu kɔni ni Sudan du Sud olu kɔni bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen fana walasa u bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na ka taa an kunnawolo Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa an kɔni bɛ dugawu de kɛ an ka samatasɛgɛw ye ko ala ka ni sebaya kɔni don u garijɛgɛ la walasa an fana tɔgɔ bɛ se ka ye kan 2023 kɔni na Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa an balimaw ni kibaruya de kɔni tun b'an bolo ka da kulu kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda kura